moto taxi tigi akala me an bala ko a moto taxi fura dama ne tɛna moto taxi dama mais n bɛna bolifɛn fura de dama n t'a fɔ yani dɔ b'a san ka dama dɛ bien a b'a boli dɔ ye o tɛ a yɛrɛ b'a sɔrɔ han suratul yasin nga jɔn ka a yɔrɔ bɔ an ka yɛrɛ mɔgɔw la ka d'a kan an bɛ nin bila sisan mɔgɔw bɛ tila k'an sigi a nɔfɛ n'an y'a aya ɲini ka d'aw ma siɲɛ kelen ni ala sɔnna a ka ca ala fɛ a baara bɛ nɔgɔya u bolo n bɛ ka aya in de ɲini ta parce que n'u y'a aya sɔrɔ u yɛrɛ bolo wala wa kalakna lahum min mislihi ma yarkabun wa kalakna lahum min mislihi ma yarkabun wa ayatun lahum anna hamalna zurriyatahum fi fulkin mashhun wa kalakna lahum min mislihi ma yarkabun Quran bin bolo o ye aya bi saba ani aya bi naani aya fila ka taa aya bi naani kelen na ka taa bila bi naani ani fila la a bɛ ten a faamuyara ka taa aya bi naani kelen na ka taa bila bi naani ani fila la bolimafɛn ko bɛ mɔgɔ ma la a kɛra bolimafɛn sugu sugu ye i bɛ nin nasi bɔ siɲɛ bi naani kelen siɲɛ bi naani ani siɲɛ kelen ni moto dɔ i bɛ moto mariki min fɛ i b'o busi kɔrɔ dɔ ɲini k'a kalaya k'a bila a la a ka baara ka bon dɔɔni dɛ ni mobili yɛrɛ don i b'o busi kɔrɔ dɔ ɲini ka o fana kalaya ka bila nasi na e de bɛ kɔ a la ne ka mobili busi kɔrɔ o y'a ɲuman yɛrɛ de ye alihamudulilayi sisan n'o kɛra sisan i bɛ kɔ a la tile bi naani ni kelen de mais don de tɛ bila i fɛ wallahi don de tɛ bila i fɛ tile bi naani ni kelen tɛ don bila nka n'a dugawu tɛna jaabi ma a tɛ dafa fiyewu ne delila ka f'i ye n ko an balima dɔ y'a kɛ ale de ka bi naani kelen na polisiw y'ale minɛ de voilà polisiw y'a minɛ a ma se k'a yɛrɛ bɔ yen fiyewu a bɛ ten n'a dugawu tɛ jaabi ma wallahi a tɛ dafa n tɛ n'a dafara wallahi a kɛlen kɔfɛ tile bi naani ni kelen i t'o dafa fana n'i ma bolifɛn sɔrɔ donc chauffeur bɛ se ka taa mototigiw bɛ se ka taa mun mago bɛ mobiliw yɛrɛ la u bɛ se ka taa a faamuyara n ko suratu yasini wa kalakna lahum min mislihi ma yarkabun wa kalakna lahum min mislihi ma yarkabun a faamuyara wala i b'a ta yen aya bi naani ni kelen ka taa bila aya bi naani ni aya fila la donc i bɛ nin sɛbɛn siɲɛ bi naani ni kelen i bɛ burusi bila a la ka to k'a ko ala sɔn a ka bonya b'a la donc hakili la moto taxi yɛrɛ sɔrɔla ala k'ale minɛ d'a ma parce que ni mɔgɔ min bɛ nin kɛ a tigilamɔgɔ mago bɛ baara la tiɲɛ yɛrɛ la a mago b'a la ka baara kɛ n bɛna yiri fila d'aw ma k'o la yiri fila ka yafa ɲini furabɔlaw fɛ ni gindo fɔli la ka d'a kan a tɛ kɛ mɔgɔ caman di wa ye wala an bɛna n di mɔgɔw ma an bɛ yafa ɲini furabɔlaw fɛ koko bɛ mɔgɔ mun na n'u dɛsɛra ka solution sɔrɔ a la kɔnɔna bana kuru de bɛ kuwa fɛn fɛn n'a b'i la n'i dɛsɛra ka solution sɔrɔ a la n bɛna fɛn min di n bɛ yafa ɲini kɛ furabɔlaw fɛ ka d'a kan sigɛrɛba de bɛna di i bɛ fɔlɔ ka fɛn fɔlɔ ɲini o ye vinɛtiri de ye vinɛtiri n ka cɛkɔrɔba min ye n kala la i ka telefɔni bɛ ka i ka telefɔni bɛ ka i bɛ vinɛtiri ɲini vinɛtiri kelen vinɛtiri bitɔni dɔ bɛ feere 20 i b'o de ɲini o la i bɛ yiri fila ɲini yiri suguya fila i bɛ yiri suguya fila ɲini e tɛ ɲinabɔ an bɛ sɔrɔ ka segin a bɛna tigɛ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ o t'a faamu wala n b'a fɛ k'a fɔ dɔrɔn ni koko bɛ mɔgɔ la walima kɔnɔnabana b'i la walima lahala dɔ kɔni na i y'a ye i t'i yɛrɛ cogo la i kɔnɔbara tɛ ka sɔn i kɔ bɛ ka ja i pasaw bɛ ka ja i tɛ ka se k'a yɛrɛ lafiya kuma bɛɛ i sentigɛw sufelen don nin dalilu lamɛn a b'i nafa a dɔw la
a b'i nafa a b'i mansaw nafa a faamuyara i bɛ yiri fila ɲini yiri fɔlɔ ye fɔlɔ sinsan de sula sinsan yiri filanan o ye nɔnkɛlili de i bɛ nin fila bɛɛ mugu a lili mugu o kɔfɛ nɔnkɛlili mugu i bɛ nin fila ɲini i b'a bɛɛ nasikafe buwati ɲɛ kelen kelen ɲini nasikafe buwati ɲɛ kelen kelen n'o kɛra vinɛgiri bitɔni dɔ bɛ feere dɔrɔmɛ 20 mɔgɔw ka lamɛn dɛ wallahi ni ye dɔ ka sigɛrɛba de ye a tigilamɔgɔ b'a bidɔni kelen dilan mɔgɔ ye 7,000 ko kogo fura la wallahi maa ye ne ka cɛkɔrɔba dɔ kala la o fana ne kala la n bɛna di fisabili la donc o la i bɛ kuyɛri kumaba in i b'o ɲan kelen ta nɔnkɛlili mugu la k'o ɲan kelen ta fɔlɔ sinsan mugu la ka a bɛɛ kɛ vinɛgiri bitɔn in na n'i y'a kɛ vinɛgiri bitɔn in na tuma min na i b'a to a ka si ne dugu jɛra i b'a kucukucu fiyɛlibara kumaba dɔ bɛ yen i b'o ɲan kelen ta a la i bɛ nin a bɛɛ bɛ k'o kɔnɔ yɛrɛ donc i bɛ t'i yɛrɛ fiyɛ n'a ye nka tile kɔnɔ i kɔni tɛ taa yɔrɔ la an karamɔgɔ tile 3 wallahi tile 3 i ka ko b'a yɛrɛ ɲini hali n'a sɔrɔ a bɔlen don mɔgɔw bɛ se ka nin ta k'a kɛ u ka dugawu k'an ka cɛkɔrɔba ye ni ala sɔnna hali ni kɔnɔnajoli fana don a bɛ kɛ nin kɛcogo kelen na a bɛ fiyɛ de voilà ala k'an bɛn sababa ma